Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ ni ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛni ye aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye handball cɛlakaw ani musolakaw fan fɛ an ka ŋanaminɛŋanaw olu ka kɛnɛ bɛ ka se a kuncɛyɔrɔ la fɛn minnu sɔrɔlo kɔnɔ an bɛna o kunnafoniw d'aw ma. N'an bɔr'o la an bɛ taga fɛn min ye Jeux africains bɛ ka kɛ RD Congo la ni wagati na an b'a fɔ fɛn min ye athlétisme sira fɛ Mali ale ye médaille de bronze sɔrɔ an bɛna an da don o fɛnɛ la. N'an bɔr'o kɔnɔ an bɛ taga Afro Basket Women n'ale bɛ ka kɛ Uranda o fɛnɛ jaabiw bɛ an bolo kɔrɔ yan nɔ k'a daminɛ Mali ka journée fɔlɔ fo kana se demi-finale an binna Sénégal ɲɛkɔrɔ o kungun n'a ɲɛɲɛ an bɛn'o d'aw ma ani kunnafoni misɛnnin caman olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi a y'aw bisimila. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a da aw tulo kan cogo min na fɛn min ye an ka handball championnat an b'a fɔ ale daminɛra i bɛ n'o ye première division ye cɛlakaw fan fɛ fɔlɔ i bɛ a jate minɛ poule A la ISFAS ale ye jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ sigi bɛ da o kɔ fɛn min ye AS Kominde ale bɛ tugu o la Mamayira bɛ tugu o la AS Mande fo ka se Debo ni Biton olu bɛ a kuncɛ n'i tagara poule B la i bɛ AS Police sɔrɔ yen nɔ jɔyɔrɔ fɔlɔ la COM fo ka se COL jɔyɔrɔ filanan COM ale bɛ jɔyɔrɔ sabanan na Soni CMB ani Tata olu bɛ a kuncɛ i bɛ a jate minɛ fɛn min ye an ka demi-finaliw la d'abord cɛlakaw fan fɛ dolantan kunfɔlɔ minnu kɛra AS Police ale ni sigi olu ye dolantan dumanba kɛ dolantan gɛlɛmanba wa surprise bɔra a kɔnɔ k'a sababuya kɛ i bɛ a jate minɛ Sigidikayi ale de sera ka AS Police koron 30 o kɛra fɛn min ye temps réglementaire kɔnɔna na an tagara mɔnɔbɔ la ni o ye prolongation ye o de hukumu kɔnɔna na sigi ye surprise créé u ye sebaya sɔrɔ champion sortant yɛrɛ kan n'o ye AS Police ye 37 34 o kɔfɛ fɛn min ye COL ale ni ISFAS ye ɲɔgɔn sɔrɔ ISFAS ye sebaya sɔrɔ ale kan 35 n'an bɔra yen an bɛna musolakaw fan fɛ sa olu ka poule kun ye poule unique ye i bɛ COL sɔrɔ yen nɔ i bɛ AS Police sɔrɔ i bɛ ISFAS sɔrɔ i bɛ sigi sɔrɔ yen nɔ i bɛ COM sɔrɔ yen CMB o b'o kuncɛ olu fɛ yen olu fɛnɛ ka demi-finale la i bɛ a ye COL ale ni COM ye ɲɔgɔn sɔrɔ COM ye sebaya sɔrɔ COL ka 35 o kɔfɛ dolantan filanan na ISFAS ale fɛnɛ cira AS Police fɛ dolantan gɛlɛmanba la kuru kelen de donn'u cɛ fɛn min 29 n'i ye nin finaleba ninnu jate minɛ cɛlakaw fan fɛ fɛn min sigi ale ni ISFAS olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ sa fɛn min ye COM ale fɛnɛ ni ISFAS bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ musolakaw fan fɛ ni fɛn o fɛn bɔra nin dolantan jaabiw la an bɛ o kunnafoniw di aw ma ni Ala sɔnna ma. N'an bɔra o kɔnɔ nin wagati na an bɛna an ka bakuruba la fɛn min ye athlétisme ni an donna ale kɔnɔ fɛn min ye Jeux de la francophonie ale bɛ ka kɛ RD Congo la yen nɔ i b'a ye athlétisme kɛnɛ kan u ka fɛn tun bɛ ka kɛ a bɛ f'a ma ko 110 mètres n'o ye senpa piripiri ye o de hukumu kɔnɔna na Mali bɔra ka jɔ ni jɔyɔrɔ sabanan ye médaille de bronze o sɔrɔla an balimakɛ fɛn min ye Richard Jawara Richard a ye boli min kɛ o ja an ka tugu lajɛ. N'an bɔra yen nin wagati na an bɛna fɛn min ye basketball la n'an nana basketball la an bɛ an ka bakurubaw dayɛlɛ hali bi an bɛna Afro Basket 2023 Urandakaw fɛ yen ba Maliba faso Maliba ale garisɛgɛ bɛnna fɛn min ye poule C ma i bɛ Mali sɔrɔ yen ka Sénégal sɔrɔ ka Uganda sɔrɔ Mali ka bɔko fɔlɔ la ani Uganda ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye 80 kɛ Uganda la Uganda ale ye 66 kɛ bɔko filanan na ba Maliba ani Sénégal ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya ɲuman sɔrɔ Sénégal kan 72 49 o de kɔfɛ an tagara quart de finale la ba Malibaw ani an balima Guinéenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali m'a bila dagirida la an ka musolakaw ye 96 40 Laginɛ u y'o sɔrɔ o de kɔfɛ sa demi-finale bɛɛ kun sigilen don ka dolantan kɔnɔ i b'a jateminɛ k'a daminɛ carton fɔlɔ fo ka taga se carton filanan na ba Maliba y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ani Sénégal mais an bɛ taga se carton sabanan ma tɛgɛgoya an bɛ se ka fɔ ani négligence dɔɔni o nana an ka musow fan fɛ Sénégal ale ye sebaya sɔrɔ an ka 75 65 fɛn min ye 3e place Mali ale ni Rwanda kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni jaabi min bɔr'o la a bɛ n'o sɔrɔ an ka kunnafoni nataw la.
Ni wagati na an bɛ bɔ farafina gun kan an bɛ boli ka taga Europe. N'an tagara Europe an bɛna kuma fɛn min ye Coupe du Monde féminine musow tɔgɔla sennadolantan min bɛ ka kɛ ni wagati na Australie. An b'a ye an ka farafina équipe ka dolantan labanw na Maroc ale ye sebaya sɔrɔ Colombie ka 1 ni kanangolo. Fɛn min Irlande du Nord Nigeria ni ale dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1. Zambie ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Costa Rica ka 3-1. Afrique du Sud ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ Italie ka 3-2. O de kɔfɛ 8e de finale sa olu an b'a fɔ o programme bɛ an bolokɔrɔ yan nɔ. I bɛ a jate minɛ fɛn min ye Suisse ni Espagne bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Japon ni Norvège bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Angleterre ale bɛ Nigeria bisimila, Colombie ale ni Jamaïque bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Pays-Bas ni Afrique du Sud olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Suède ale ni États-Unis bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, Danemark ale bɛ Australie bisimila, France ani Maroc bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Donc n'i ye nin yɛrɛ jate minɛ sa fɛn min ye Nigeria, Maroc fo ka se Afrique du Sud olu de bɛna farafina jɔyɔrɔ fa Coupe du Monde 8e de finale la. An bɛ dugawu kɛ sebaya ɲuman Ala ka se k'a nɔgɔya an ka maaw ye. An bɛ taga tɔnw ka labɛn na diɲɛ kurukara kɔnɔ fɛn min ye tournant États-Unis na an y'a ye FC Barcelone na ale ka dolantan filanan na dolantan fɔlɔ la FC Barcelone Arsenal ale ci fɛn min ye 5-3. O kɔfɛ Barça ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Real de Madrid ka 3-0. Fɛn min ye o kɔfɛ Barça tilara ka Milan AC ci o banna 1-0. Real de Madrid an b'a fɔ ale ka dolantan fɔlɔ la Real ye sebaya sɔrɔ Milan AC ka 3-2. Dolantan filanan na a ye Manchester United ci o banna 2-0. Real ka dolantan sabanan Barça ye sebaya sɔrɔ a ka 3-0. Real ka dolantan laban sa fɛn min ye Juventus ale ye sebaya ɲuman sɔrɔ Real ka 3-1. Donc i bɛ a jate minɛ fɛn min ye Real a ka dolantan mun kan ka na nin kɔfɛ o bɛ kɛ championnat national la n'o kan ka bɛn samedi o bɛ bɛn août kalo tile 12 ma. Fɛn min ye Real ale ni Athletic Bilbao olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ. FC Barcelone ale kan ka jouer tarata nata trophée dɔ la n'o ye finale n'a bɛ f'a ma ko Jean Camper o finale la ale ni Tottenham bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O kɔfɛ dimanche n'o kan ka bɛn août kalo tile 13 ma fɛn min ye FC Barcelone ale ni Getafe olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Yɛlɛmaw bolo la nin wagati na an bɛ taga Real Madrid fan fɛ hali bi a ka ɲɛfɛma ninnu caman bɔli Mbappé ka naliko kuma bɛ sen na nka hali bi kunnafoni jɛlen kelen tɛ yen mun b'a jira k'a fɔ ko Real ni Paris bɛnna ko la Mbappé ka naliko la. Ce qui est sûr Paris kɔni u ye Mbappé nɔrɔ bila u y'a nɔrɔ bila ni jɔn ye FC Barcelone ka dolantanna ni a tɔgɔ ye Ousmane Dembélé. Ousmane Dembélé ale yɛrɛ ka transfert wari kan ka bɛn euro wari miliyɔn 50 ɲɔgɔnna ma ka bɔ Barça la ka taga fɛn min ye Paris Saint-Germain la. Wa Mbappé ka numéro 7 n'o ye numéro 7 ye u y'o de minɛ Mbappé la o de bɛna di Ousmane Dembélé ma nin wagati na. Donc o bɛ kunnafoniw yira k'a fɔ Mbappé ani bɔli ka surun a bɛna taga tɔn jumɛn na i b'a jate minɛ Angleterre tɔn dɔw b'a nɔfɛ fɛn min ye Espagne tɔn dɔw b'a nɔfɛ nka Mbappé yɛrɛ kelen don ka équipe mun kanu o ye Real Madrid ye. An bɛ jateminɛw kɛ don n'a nataw cɛ ka se ka nouvelles di aw ma o kɔnɔna na. Ni de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye bi farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ la an b'aw hakili lajigin dɔrɔn aw ka dɔn k'a fɔ fɛn min ye nin kalo tile 12 n'o ye août kalo tile 12 ye France championnat Espagne Angleterre championnat olu bɛ daminɛ o la ni Ala ma basi kɛ. An b'a dɔn kunnafoniw aw bɛn'u sɔrɔ an ka kunnafoni nataw kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.